jamana an faso ale bɛ donna tɛmɛ fanga kɔnɔ ni awa ale tɛ a dalakaw olu bato. U jama dantigɛlikan dɔ kɔnɔ politiki tɔnw ani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka jɛrɛtɔma Synergie d'Action pour le Mali o ye Mali fanga maracogo jalaki kunnafondilaw ɲɛkɔrɔ ni jɛkulu kura in kɔnɔ CEMAS ni o ye Imam Mamud Diko ka jɛkulu ye ka fara jɛkulu wɛrɛw kan i n'a fɔ jigiya kura ni a ɲɔgɔnna caman olu bɛ u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in kun yɛrɛ bɛrɛbɛrɛ ɲɛfɔ Nabi Ibrahim Togola ale ye jɛkulu in kuma lasilan dɔ ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ o kun kan. An ka jamana a bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ o gɛlɛya dɔ ye lakanako o ma sabati a dɔ ye min ye maa damadɔ ka awa foroba nafolo ka a tan k'a yɛrɛ kɛ u sago ni u dungɔ la ye n'i ko i b'a fɔ dakuruɲɛ kelen bɛ o ye jamana maracogo juguya ye u ka fanga bolicogo o b'a jira k'a fɔ ko u dɛsɛlen don sira fa bɛɛ fɛ a kɛlen don bilisa ɲaami ye ka kɛɲɛ ni o kɔlɔlɔw de bɛɛ ye sa bilisa ɲaami mun bɛ sen na taafan kelen dan na tugun o de la awa maa hakili jantigiw awa minnu bɛ tɔnw ɲɛma n'o ye politiki tɔnw ye minnu bɛ tɔnw ɲɛma n'o ye awa association tɔn wɛrɛw ye ni olu ye association ye société civile mɔgɔ minnu ye awa hakilitigiw ye olu de y'a lajɛ sa ka fara ɲɔgɔn kan ni jɛkulu in kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Synergie d'Action pour le Mali. Synergie d'Action pour le Mali jɛkuluba ye mun bɛ k'i kunbɔ i n'a fɔ fanga sinamatɔn kura Mali la olu b'a ɲɛfɔ k'u labɛnnen don u ni jɛkulu wɛrɛw k'u bolo di ɲɔgɔn ma u yɛrɛ ka yen'a la cogo min na jamana bɛ sira mun kan u yɛrɛ fɛ ni o sira man ɲi yɛlɛma ka se ka don o la cogo min na. Georges Atino, Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.